Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. An lamɛnbaaw ani yantuma a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma min ye tɔnbutukaw fɛ yen nɔ musolakaw bɔra ni ka taama bɔlɔn fɛ waasa ka se ka ŋanajira kɛ gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔ jugu bɛ min bɛ ta ka maaw kɔni sɛgɛrɛ ka da u ka lahalaw kan o bɛ se ka dabila cogoya min na an n'o walawala bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye denmisɛnnin 200 bɔɲɔgɔnko Mopti marabolo la olu kɔni ye wolosɛbɛnw kɔni sɔrɔ ala ni baɲumankɛw olu ka wuli ka jɔ sababuya la an n'o fana walawala bi dɔnkibaru kɔnɔna na ninnu de ye bi dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na min ye tɔnbutukaw fɛ yen nɔ musolakaw bɔra ni ka taama bɔlɔ fɛ ka bɛn tarata don janvier kalo tile 13 san 2026 waasa ka baara jugu dɔ kɔni ka o kɔni nisɔngoya jira ni o ye ka gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔ jugu ta ka musolaka walima cɛlaka kɔni sɛgɛrɛ ka da u ka lahalaw kɔni kan n'an ko ma ko violence basée sur le genre fɛn min ye u ka nin taama in kɔni senfɛ u y'a daminɛ u ka balontan tɛrɛn ale kɔni kɛrɛfɛ ni ka taa baaraw kɔni kuncɛ u ka gouverneur ale kɔni kɛrɛfɛla la fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u taara ka taa min ye sɛbɛnfura ka o kɔni di min ye u ka gouverneur ale kɔni ka conseiller mɔ waasa a ka se ka ci kɔni lase fɛn min ye u ka taamaw kɔni senfɛ musolakaw u kɔni wulila ni ka u kan nabɔ ka jamana faamaw ka olu kɔni wele ka jira k'a fɔ an balakaw gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔ jugu min bɛ ta k'u sɛgɛrɛ don o don o bɛ se ka dabila cogoya min na. Tɛnɛndon Desanburu kalo tile 15 san 2025 min ye denmisɛnnin 200 bɔɲɔgɔnko olu kɔni ye sɛbɛnfura sɔrɔ sɛbɛnfura min ni o kɔni bɛ a jira k'a fɔ fɛn min ye u ka bugunatigɛw olu kɔni dɔnnen don min bɛ tali kɛ u ka wolosɛbɛn na a baara kɔni sera ka kɛ ala ni jɛkulu caman olu ka bolodiɲɔgɔnma kɔni kɔnɔna na ni o ye baɲumankɛtɔn AMSOD ka taa se min ye wolosɛbɛn dilayɔrɔ o ɲɛmayaso kɔni mɔ fo ka taa se Elvetas Mali maaw kɔni mɔ Mopti ale marabolo kɔni kɔnɔ ninnu de kɔni jɛra ni ka se ka wulikajɔ kɛ maaw ye maa minnu ni u somaw kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ gɛlɛya ani tɔɔrɔ jugu kɔni ye u n'u jatigiw denw u y'u caman de kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka wolosɛbɛn kɔni ɲini u ye wolosɛbɛn min ni a bɛna kɛ sababuya ye ka u ka hakɛw caman kɔni dayɛlɛ u ye min ye lakoliko ka ni furakɛliko ani fo ka taa se hakɛ caman wɛrɛw kɔni mɔ ni wolosɛbɛn in dili kɛnɛ kan min ye Mopti marabolo maa ɲɛmaw ka taa se fɛn min ye maa caman wɛrɛ kun bɛ yen nɔ n'i ye a ta k'a lajɛ musomaninw minnu ye wolosɛbɛn in sɔrɔ o ye maa 100 ani maa 10 bɔɲɔgɔnko ye cɛmanin o ye maa 90 bɔɲɔgɔnko ye n'i ye a ta k'a lajɛ maa 122 bɔɲɔgɔnko olu fana ye maaw ye maa minnu ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka na u kun kalifa Moptikaw fɛ yen nɔ maa 78 o y'u ka jatigi denw kɔni ye nin kɛra tare Moptikaw fɛ yen nɔ. An ka jamana dɔgɔtɔrɔw olu ka lafasajɛkulu min bɛ wele ko CMEMA olu kɔni bisimilala an ka jamana minisiri fɛ minisiri min ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ani bunahadamadenya yiriwa ma ni o ye médecin colonel major Asan Bajalo Ture ye ka bɛn alamisa janvier kalo tile 8 san 2026 mɔ fɛn min ye u kɔni sigira ka se ka hakilina falenfalenw kɔni kɛ jamana ani lafasajɛkulu kɛn bɛ ka bɛnkan min kɔni kɛ waasa basigi o bɛ se ka sɔrɔ baaraw kɔnɔ cogoya min na u ka hakilina falenfalen o kɔni bolila o kan fɛn min ye jɛkulu ni o ye CMEMA ye u kɔni ye a ɲini minisiri fɛ a sen ka ye u ka jɛrɛba la ni o ye congrès ye min kɔni bolo dalen don janvier kalo tile 31 san 2026 waasa ka se ka na min ye u dɛmɛ ka se k'u ka baara in kɔni kɛ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ minisiri ale kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min ye ko jamanaden bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye dɔgɔtɔrɔw u jɔyɔrɔ kɔni ka bon kɛnɛya ale kɔni sabatili la o de la fɛn min ye ko bɛɛ ka jɛ ni k'u bolo di ɲɔgɔn ma waasa baara ka se ka kɛ cɛsiri ani wulikajɔ la jamanadenw olu ka kɛnɛyako bɛ se ka sabati cogoya min na. Projet Empower ni ale kɔni sigi kun ye ka se ka min ye waati latɛmɛsow kɔni jɔ min bɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen ni u kɔni bɔlen don u sigiyɔrɔw la ka na yɔrɔ wɛrɛw la u bɛ se ka kalan sɔrɔ i n'a fɔ jamanaden tɔw cogoya min na min ye ko o kalanyɔrɔ 8 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni dayɛlɛla ko kura
Mopti Bayangara ani Gaukaw kɔni feno ko ni kalanso dayɛlɛ kɔni kɛra sababu ɲuman ye denmisɛnninw kɔni ma denmisɛnninw minnu ni kɛlɛ kɔni kɛlɛ do ka u ka kalanko kɔni do ngalama na fɛn min ye k'u na sira kɔni sɔrɔ ni ka taa kala kɔni kɛ o min bɛ u ka siniɲɛsigiw kɔni sinsin fɛn min ye ni y'a ta k'a lajɛ ko nin waati la tɛmɛ kalanyɔrɔw ko a kɔni bɛ kɛ sababuya ye ni ka dɛmɛya di denmisɛnninw mɔ ni ka se ka dɔ fara u ka hakili dayɛlɛw kan ni ka se ka u ka kalanko ka se ka o kɔni sabati ni y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye ko maa caman bɛ denmisɛnnin nakaw la minnu kɔni ka kalanko jɔra ka sababuya kɔni kɛ min ye basigi baliya kɔni ye ko ni kalanso ni a kɔni sigira projet empower maaw kɔni fɛ ko a kɛlɛ don sababu ɲuman kɔni ye ka se ka denmisɛnnin nakaw olu kɔni bɔ nɔgɔ la fɛn min ye ko ni y'a ta k'a lajɛ k'u ka wulikajɔ min kɔni kɛra san tɛmɛnen kɔni kɔnɔna na min ye u ka waati latɛmɛ kalanso 12 bɔɲɔgɔnko ko olu de kɔni ye baara kɛ ni ka denmisɛnnin 500 ni 40 bɔɲɔgɔnko ka olu kɔni bisimila ko kalo 6 kalan kɔni kɔfɛ denmisɛnnin 369 bɔɲɔgɔnko minnu cɛla musomaninakaw olu ye 224 ye cɛmaninw olu ye 145 kɔni ye olu sera ni ka se ka don lakɔli kɔni na ka sababuya kɛ min ye kapu olu ka jija ye fo ka taa se Canada International Development jɛkulu ani Global Affaires Canada maaw ko olu de kɔni ka wulikajɔ kɛra sababu ɲuman ye ni denmisɛnninakaw mɔ u ka se ka u yɛrɛ ye denmisɛnnin tɔw kɔni cɛla san 2026 kɔni kɔnɔna na ni kalanso 8 dayɛlɛli ni o kɔni baaraw kɛra projet empower maaw kɔni fɛ u ni right to play ka bolodiɲɔgɔnma kɔni kɔnɔna na u bɛ a jira k'a fɔ fɛn min ye k'u kɔni b'a la ka sigida maaw kɔni dɛmɛ waasa kalanko ani sen yɛrɛ kɔrɔ o bɛ se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ cogoya min na maa minnu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ sɔgɔsɔgɔnijɛ ani sida bana kɔni kɛlɛli ma o projet baarakɛlaw olu farala ɲɔgɔn kan ka bɛn tarata janvier kalo tile 13 san 2026 hôtel dunuya la Bamakɔ yan nɔ min kɔni kɛnɛ kana na Arcade Santé Plus ani a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan tile 4 kɔnɔ ka se ka hakiliw kɔni jagabɔ baara minnu kɛra san 2 kɔnɔ ni projet in hukumu kɔnɔ ka se ka o baaraw kɔni fɛsɛfɛsɛ ani baara minnu kan ka kɛ san nataw kɔnɔ ka jɛ ni ka o baaraw kɔni boloda waasa ni bana kofɔlen 2 ni o ye sɔgɔsɔgɔnijɛ ni sida bana ye o bi se kɛlɛ ka ban an ka jamanaw kɔnɔ cogoya min na o de la fɛn min ye ni ye a ta k'a lajɛ u kɔni kɛlen don ka u bolo di ɲɔgɔn ma waasa ka se ka wulikajɔ ani hakilina kuraw ka se ka o kɔni sinsin u ka baara kɔni taabolo kɔnɔ an ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana kibaruyaw la an b'o daminɛ diɲɛ tɔnba ONU la fɛn min ye ka san 2026 ale nafolomugu baarakɛta k'u kɔni ye a dankɛnɛmaya fɛn min ye ni y'a ta k'a lajɛ jɛkulu in ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen ni an ko ma ko Assemblée Générale o kɔni senfɛ fɛn min ye o y'a jira k'a fɔ san 2026 kɔni kɔnɔna na min ye dolari wari miliyari 3 ani tilancɛ bɔɲɔgɔnko ko o de kɔni n'a don u ka baaraw kɔni dafɛ min kɔni bɛ a jira k'a fɔ kɛmɛ sigila 7 kɔni bɔra u ka nafolomugu la san tɛmɛnen kɔni hakɛ la fɛn min ye ko ni y'a ta k'a lajɛ o bɛ kɛ sababuya ye ni ka baara 2,000 ani 400 bɔɲɔgɔnko ka se ka o de kɔni fɛn min ye o lajɔ u ka cakɛlaw kɔni na ko o kɔni kɛra sababuya ye ni ka degun kɔni lase maa caman mɔ diɲɛ tɔnba ONU ale ka secrétaire général san 2026 ale samɛsɛmɛ foli kɔni na fɛn min ye a y'a jira k'a fɔ ko diɲɛ kɔni bɛ dankun min na sisan ko diɲɛ kɔni yobo yabalen don ka sababuya kɛ kɛlɛ ani basigibaliyaw ye o de la fɛn min ye a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ma u ka wuli k'u jɔ ni ka fantanya o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na kɛnɛyakow ka o sinsin ni ka se ka min ye basigi ka o kɔni boloda diɲɛ kurukara kɔni kɔnɔ ko ɲɔn tɛ ko ni sɛgɛn tɛ fila ye ko diɲɛmaw kɔni tɔɔrɔlen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛ kɔni bɛ yɔrɔ minnu na diɲɛ tɔnba Nations Unies olu ka bolofara min bɛ Genève u kɔni ye tile kelen baara bila u y'o kɔni kɛ ni k'a kɛ tasibila ye ka a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu kɔni ni tora ka bɛn min ye janvier kalo tile gale san 2026 kɔni ale kɔni hukumu kɔnɔna na u ka Suisse kɔni kɔnɔ u ka yɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen ni o kɔni ye sifin so ye fɛn min ye ni an ko ma ko Karan Montana fɛn min ye ko ni y'a ta k'a lajɛ ko o de kɔni sababuya la diɲɛ tɔnba ni o ye Nations Unies ye olu kɔni ye tasibila kɛ ni ka misi kɛ an lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni kibaruya ninnu lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la Salim Jwara a k'an bɛɛ donna nataw la
aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso hdfm de mankan na.